ne bana lamɛbagaw an bɛ kuma la heure min na break news bɛ diɲɛ kɔnɔ a b'a dɔn k'a fɔ an ka président Simo Dakantigi bi a ye Mauritanie ka ministre des affaires étrangères a y'a bisimila palais kɔnɔna la k'a fɔ Assimi Goïta son excellence a ye Mauritanie ka ministre des affaires étrangères a y'o bisimila palais kɔnɔna la bi u ye sigi ka fɔ kɛ Mauritanie a yira k'a fɔ ko Mali ye ale balima de ye ko fa kelen ba kelen an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye mais n'a gɛlɛyara n ka cɛ ko ni tɛ se tubabu ko américain ko anglais la ko if you cannot beat them join them o kɔrɔ anglais la ko ni se ka mɔgɔ bɔgɔ k'i fara k'a ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà if you cannot beat them join them c'est ni tɛ se mɔgɔ la i bɛ gɛrɛ a la de quoi o ka fisa k'a kɛlɛ quoi parce que i tɛ s'a la donc de ce fait Mauritanie y'a ka affaires étrangères a y'a bila ka don Mali kɔnɔna la k'a ka na k'u ka sigi ka fɔ kɛ ni Assimi Goïta ye ko mun kɛra o kɛra ko mais ko an ka dɔn ka fɔ anw de ye fa kelen anw de ye ba kelen ye son excellence président de la République du Mali Assimi Goïta Simo Dakantigi a y'u bisimila nin bɛɛ kan ka yira la k'a fɔ ɲɛna ko nin ye semanko bannen de ye yɔrɔ min na Mauritanie bɛ bɔ a ka jamana kɔnɔna la après d'avoir comment dirais-je accepté les terroristes qui ont attaqué le Mali dans leurs hôpitaux. Kakla ka bola tuguni kataka anga président voir bi on va là ka fona ko vraiment ko tote kolokolo là vraiment la paire a changé du camp. Anga président comme toujours c'est un homme de grandeur. Donc aye Mauritanie ministre des affaires étrangères aya bisimila Abdoulaye Maïga o fana kun bɛ kɛnɛ kan o fana y'u bisimila donc comme an b'a fɔ cogo min na Mali ye jamana min ye anw ye mɔgɔbaw de ye an bɛ adamadenw bisimila parce que an tɛ mɔgɔninfin ya kolonya an tɛ mɔgɔlankolonya vi la o de la ne b'a fɔ bɛɛ ɲɛna n ko Maliyɛn tɛ baga mɔgɔ si ma mɔgɔ bɛ baga an ka jamana ma de sinon le Malien même normal an tɛ se mɔgɔ si ma donc o président ye Mauritanie ministre des affaires étrangères a y'a bisimila bi palais kɔnɔ a ye donna jo la an ka galo an ko analyser qui a duré une quarantaine de minutes. Le ministre mauritanien des Affaires étrangères, de la coopération internationale et des Mauritaniens de l'extérieur a transmis au président de la transition, le colonel Assimi Goïta, un message du président de la République islamique de Mauritanie, Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani. Selon le diplomate mauritanien, le message est relatif au renforcement des relations fraternelles et d'amitié entre la Mauritanie et le Mali. Le message a trait aux excellentes relations bilatérales entre nos deux pays, qui, comme vous le savez, ont leurs racines dans une histoire commune, et que les deux chefs d'État ont à la fois magnifié et ont pris l'engagement ferme aussi de faire en sorte qu'elle prospère au bénéfice des deux peuples frères, et au bénéfice aussi de notre sous-région. Le Mali et voilà. la Mauritanie. Donc ne Mauritanie ni Mali ka Mauritanie président ni ciden bila kana Mali président ma ko ka sika foke kan ka jɛ an ka kɛ kelen ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka se ka hadamadenya sabati cogo min na ani ɲɔgɔn cɛ parce que n'i y'a lajɛ plus de ani Mauritanie bɛ frontière min sariya ni partage ani ɲɔgɔn cɛ o ye danfara belebeleba de ye donc Mauritanie y'a dɔn ka fɔ ko taga ni ka segin bɛ gɔn ne ma sinon kulu b'a nɔ la donc Mauritanie ye a ka ministre des affaires étrangères bila ka na Assimi voir k'u ka sigi ka fɔ lettre de nana di Assimi ma ni lettre mun b'a kɔnɔ ala dɔrɔn de b'a dɔn i ye faamuya mɔgɔ n'i y'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'adamaden n'i y'i jɔ i jɔyɔrɔ la i bɛ bonya dɔrɔn de voilà i siranna i bɛ sa i ma siran i bɛ sa donc n'a ma ɲɛ o kɔ i ka kɛlɛ kɛ et d'après le proverbe on dit quand on a peur de la mort on ne doit pas faire le combat quand on a peur de la mort on ne doit pas faire la guerre mɔgɔ min bɛ siran saya ɲɛ o tɛ se ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ min bɛ siran saya ɲɛ o tɛ se ka guerre kɛ donc an b'o la heure min na komi bɛɛ jatuma bɛ ka cu a kɔnɔ aw bɛɛ bɔra kalama sɔrɔ mun kɛra an ka jamana kɔnɔna la an ka cɛkɔrɔba k'a bɛna taga imura la arabu bara n'o y'a matigikɛw ye k'a bɛ taga matigikɛw fɛ yen bɛɛ ni matigi tɛ diɲɛ kɔnɔ ne bolo hadamaden n'i kan ka hadamaden bonya i kan k'i ka jamana ɲɛmɔgɔ de bonya mais masa min ye ala ye n'u taara arabu ka jamana kɔnɔna la u bɛ taa sujuru bi olu ka jamana ɲɛmɔgɔw ye mais anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la ko fɔ an ka président ka bɔ yen e ma dɔn farafinya ye bana ye o y'a ye ni mɔgɔ ma farafinya faamuya ala k'a ɲɛ ka da anw ma i ye faamu farafin de bɛ bɔ a fa jamana la ka taa tubabu ka jamana la ou bien arabu ka jamana la
u bɛ taa sujuru bi arabu ye ou bien tubabu mais masa min ye ala ye o ɲɔgɔnna funukɛnin dɔ b'a yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la n'o y'a ka président ye ko a ka tugu kɔ dɔrɔn k'o dɛmɛ o ka taga ɲɛ o se ka kɛ o bɛ kɛlɛ mais dɔ bɛ yen o bɛ ka alimamuw faga i ye faamu u bɛ avion ta ka taga u sigi olu ka dugu la ka taa baro k'u fɛ vraiment ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma hakili min bɛ dunya ni malikima d'a ma sinon a ko kɛra baara ye dɛ donc an b'o la yɔrɔ min na an y'a mɛn ko kunun ko karamɔgɔ Ayidara o taara karamɔgɔ Alimami Diko k'a taara voir a ka so yan'a ka taga a ka voyage donc k'a taara voir donc ne yɛrɛ bɛ ka nin ko in bila minɛn min kɔnɔ ne bolo c'est-à-dire quoi ah non vraiment an ka jamana vraiment notre pays a besoin de nous c'est-à-dire ne bɛ nin ko in bila minɛn min kɔnɔ an bɛ mun kɛ nin va-et-vient ba in na an bɛ mun kɛ nin taga ni ka segin ba in na an bɛ kuma la ni heure min na an ka jamana kɔnɔ hali wotoro tɛ pɔnze dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la i y'a faamuya an bɛ mun kɛ nin ko sugu ninnu na olu kɛ an ka miiri an b'an ka dɔgɔtɔrɔso améliorer cogo min na i y'a faamuya an b'an ka dɔgɔtɔrɔso améliorer cogo min na an b'an ka goudron dilan cogo min na olu kɛ an k'an sigi k'a miiri o la en collectif étant les citoyens maliens non o baro tɛ kɛ an bɛ to ni girigara de la an bɛ taga boulevard de l'Indépendance la ne bɛ n ka bureau kɔnɔ Amérique yan dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la ne bɛ kuma la heure min na aw fɛ ne bɛ ka miiri de ne bɛna pɔnze dɛmɛ cogo jumɛn la ka barangali bila pɔnze dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la wa n b'a kɛ ni ala sɔnna ma ne bɛ kuma la heure min na ne bɛ ka miiri de ne bɛ se ka chaise roulant joli san pɔnze ni yɛrɛ ka nafolo la k'a d'u ma dɔn pour que mɔgɔ wɛrɛ kana c'est-à-dire mɔgɔ wɛrɛ kana taga salle VIP kɔnɔna la o ka dɛsɛ chaise roulant na ne bɛ yɔrɔ min na heure min na ne bɛ n ka bureau kɔnɔ min kali ala na kira la n sigilen filɛ baarayɔrɔ la ne hakili b'o la ni heure in na a bɛn ala na kira cɛ n bɛ kuma la heure min na hakili b'o la a bɛn ala na kira cɛ i y'a faamuya mais i ma n'i miiri o la ko dɔ b'a essayer dɔrɔn k'a b'a fɔ ko mun bɛ yen ko ka bɔ yen dɔrɔn olu kɛ an bɛ se k'a dilan cogo min na vraiment a bɛ hadamaden tɔɔrɔ quoi donc nin yɔrɔ in na n bɛna fɔ surkariti kanubaga bɛɛ lajɛlen ye an bɛna essayer ko pɔnze kɔnɔna la ko ils ont manque de ko chaise roulant ko de b'u la donc ne bɛna lajɛ an bɛ se ka mun kɛ surkariti mɔgɔw an bɛ se ka mun fara ɲɔgɔn kan hali n'a kɛra chaise roulant 3 4 5 de n'an bɛ se k'a san ka di pɔnze kanw ma fisabililayi k'a don an ka jamana kɔnɔna la i y'a faamu an b'o kɛ ni ala sɔnna ma an bɛ se ka barangali n'an bɛ se ka barangali hakɛ min san ka taa di pɔnze ma fisabililayi u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye an b'a kɛ au nom de surcarte pour que mɔgɔ wɛrɛ ka saya ni mɔgɔ wɛrɛ ka madimi an bɛ se ka mun kɔ an ka jamana la i ye faamu an bɛ se ka taa ni dɔgɔkun kelen min k'a bila an ka jamana kɔnɔna la ni ala sɔnna ma a ka di ne ye k'o campagne mêler ka pɔnze dɛmɛ n yɛrɛ ka nafolo la ni ala sɔnna ma donc nin yɔrɔ in na n bɛna fɔ tɔn min ɲɛna o ni rastal i ye faamu a b'aw jija ka estimation kɛ chaise roulant a bɛ bɛn joli ma Mali kɔnɔna la parce que ni ko n b'a san yan k'a bila ka taga Amérique ka bɔ yan a ko ka ca trop o bɛɛ temps tɛ ne bolo mais chaise roulant a bɛ bɛn joli ma o ni u ka barangali a ko barangali min n'a kun tɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la a bɛ taa da ɲininkali kɛ ne bɛ se k'a kɛ misali ni ala sɔnna ma ne b'o san k'o di n ka jamana ma n ka jamana ka se ka mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ n'o ye jamana kɔnɔna la ne bolo an ka Mali jɔ nin cogo de la olu kan ka kɛ faden sagoya kɛlɛ ni fɛnw ye ɲɔgɔn da la i y'a faamu ka fu fɔlɔw kɛra an ka jamana kɔnɔna la moi ça me fait mal hein ça me fait mal i b'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ fɛ ka bɔ télé la il y a fama il faut que mɔgɔ min bɛ fɛ ka ye les gens qui veulent se voir n ka cɛ réseaux sociaux ka di karamɔgɔw yɛrɛ ye ka tɛmɛ n ka cɛ hali Mali denmisɛnnin fitininw kan hali rappeurs kan a bɛɛ n'ala na kira cɛ ka rumeur wuli jamana kɔnɔ yen ten sans cause e m'aura malo ka bon ne bɛ heure min na ni heure in na ne sigilen bɛ heure min na ne bɛ ka miiri n ka jamana kɔnɔna la n ko comment hadamaden bɛ transférer cogo jumɛn dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la étant un homme de l'hôpital i bɛ mɔgɔ transférer cogo jumɛn ka taa dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ i bɛ se o dɔgɔtɔrɔso da la a bɛ f'i ɲɛna ko mɔgɔ tɛ yen ko place tɛ yen e m'a dɔn bɛ hadamaden hakili ma dabali ban ne bolo ninnu de debaw ye an bɛ se ka mun kɛ ka n ka jamana dɛmɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ni mɔgɔ transfert kɔrɔ bɛ komi téléphone ci a bɛ komi ni ne ye téléphone ci e ma e k'a fɔ sisan ko allo Yusuf oui Yusuf Dante de don kan jumɛn b'i la kan foyi tɛ yen o Yusufu est-ce que an bɛ se ka yirimajɔ carré kɔnɔna nettoyer dimanche wɛrɛ oui Dante an bɛ se k'a nettoyer dimanche wɛrɛ heure jumɛn 14h ok n bɛna le 14h n bɛ si baara yirimajɔ 14h dimanche wɛrɛ transfert bɛ ten de
Quand on transfère quelqu'un à l'hôpital, ça veut dire qu'il y a eu la confirmation. Quand on transfère la personne dans un état d'urgence, ça veut dire qu'il y a eu un échange. Ça, c'est des procès des euros dénominataires. Nebulo anga wuli kani kumo de fanga jamana kono am seka jamana de méthode mais kaseka nous kosuku nous blanga jamana kono là. Nous on a tellement de combats à faire. Bientôt on va rentrer à Kidal, 30 km de Kidal. Ça c'est des choses on doit débattre. Mais niye mroyi manuna konfo ni kula ku karamgo baw jamana klemi ki nya jamgo mun ga katanga réseaux sociaux be tien manuna konfo là. Hein? On n'a même pas de fondamentaux chez nous. On manque de fondamentaux. On ne transfère jamais une maladie sans confirmer qu'il y a la place pour la maladie. Et pour le patient. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Donc, nous ne débrouillons. On a une énergie concentrée, fait mon mais masami alaye, on se couche. On me bodron quand les réseaux sociaux fait doko ka be bodé les 13 karamo do tra do fine ou tra no nyere la boli cancerida ngache on me die dana ante ka seka suno era nga jamana jorobana abulu ko kulonge de jamana koy vraiment ala ka be genfon ko la aben ala che seta o yese ala di funa asura nga jamana segenente no senjelo no bolo jele mo